Kɔkan kibaruyaw la sa, fala ye, an bɛ taa Burukina Fasokaw fɛ yen. Burukina Faso, olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan, a fɔ ma ko Barinogo. Barinogo, o bɔko sabanan ye nin ye. Maa 2610, n'o ye VDPw ye, nka ninnu ta bɛna kɛ sɛnɛ ye. Muso ye 376 ye. U bɛɛ lajɛlen, u ka nana jɔ ka yira jamana ɲɛmaaw la, min ye dunkafa ka sabati Burukina kɔnɔna na. U ka kalan ye taliko la, faso dɔɔni, jamana dɔɔni ani sɛnɛ dɔɔni, ka taa se wolomasiri tɔgɔ ka baara kɛcogo ma, min ye sɛnɛkɛkow dɔɔni. Nin jɛkulu sabanan in sa, a yɛrɛ ka kumalase la, n'o ye Usumani Jana ye, a y'a yira sa ka fɔ k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ka se ka wuli ka jɔ sɔrɔ, se sɔrɔ ko in na. Marɔkukaw y'a yira kunun ko min ye banbaanci wɛrɛ n'u ka walekɛbaa dɔw ye, u ye olu minɛ u ka dugu kɔnɔna na, maa 6 ɲɔgɔnna, k'u tun b'u ka togodaw kɔnɔna na, u labɛnnen kun don ka binkanniw olu boloda. Egyptekaw fɛ yen, Italikaw ka jɛkulu min bɛ yen, n'o ye EMI ye, ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Egyptekaw fɛ yen, ko gazi kɔni, n'o ye gaz naturel ye, ko pipɔgɔden bɛ olu fɛ yen ka kɛ ni Méditerranée kɛrɛfɛla ye Egypte jamana kɔnɔna na. Min ye nin baara in ye sa, u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ Tɛmisakaw fɛ yen, wa a bɛ se ka taa se fo min ye miliyari 2000 o de ma gazi ale la, min ye miliyɔn 130 bariko, a bɛ se ka o de bɔ san kɔnɔna na. Kamerunukaw fɛ yen, mankan wulilen don. Jamana ɲɛmaaw ye sariya ta sa k'u ka sariya suma k'ale lajɛ k'a falen, ka don wɛrɛ k'a la sa, min bɛ jamanakuntigi dankan sigi. Paul Biya, n'ale bɛ fanga la kabini san 1982, k'a bɛ sɔn k'a denkɛ o bila a nɔ na, n'o ye Frank Emmanuel Biya ye, o kuma kɔni cayalen don. Faransikaw fɛ yen, Nicolas Sarkozy ko k'a nimisalenba don kununko kunasini ko sabula ale ye fili kɛ, fili min y'a to sa a jɛɲɔgɔnw, n'o ye Claude Guéant ale ni Brice Hortefeux, a y'olu bilali min kɛ ka taa Libikaw fɛ san 2005, n'olu taara ka taa baaraw kɛ sa maa fɛ, maa min n'o ye Kadafi ye, fo kana to o kana musaka don ale ka kalata senkɔrɔmadonli la san 2007, ko o nimisa b'a la. Tirikikaw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye banbaanci jɛkulu dɔw minɛ, banbaanci jɛkulu minnu n'olu ka minɛli senfɛ sa, muguci kɔni kɛra kosɛbɛ. Maa kelen o kɔni tora ko in senfɛ, min ye maa 2 ye, olu joginna. Waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra min ye Israël ale consulat dalala la Istanbulkaw fɛ yen, n'o ye Turki duguba filanan ye, u ka ɲɛmaaw y'o fɔ. Donald Trump y'a yira kunun ko kɛlɛ a kun kan ka min kɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 ka bɔ Amerikikaw fɛ yen ka ɲɛsin Iran ma, ko a y'o jɔ dɔgɔkun 2, k'a b'o di ko yaasa min ye marifaciw olu ka dabila. Nin waleya in kɔni min kɛra waati min na, o y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli la, min ye a ka bɔlɔlɔsiraw ni nɛgɛjuru siraw ni u ka télévision sobaw fɛ, k'a yira sa k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na. Min ye bɛnkan kɔni, u y'a yira sa ko min ye Irankaw ye, u fana ka sɔrɔ ka détroit d'Ormuz dayɛlɛ. Nka o waati kelen, min ye gosiliw kɔni bɛ ka kɛ ka ɲɛsin Iran ma ka bɔ États-Unis ale ni Israël yɔrɔ. Katarikaw y'a yira sa ko dugu kɔni yɛrɛ yɛrɛ la olu fɛ yen kosɛbɛ, Dohakaw fɛ yen, min ye dugu mugucikan o bonyana ye kosɛbɛ, sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko waati min na n'a fɔra ko bɛnkan sigira Israël ale ni Iran ni États-Unis ni Israël ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ, ko nin ko in balala olu la kosɛbɛ. Bɛn sɔrɔlen kɔfɛ, k'olu kɔni ka yɔrɔ ɲagara kosɛbɛ. Irankaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko u ni États-Unis bɛnna dɔgɔkun 2 marifa jɔ la, marifa jɔ min na to bɛna détroit d'Ormuz ale dayɛlɛ. Baaraw bɛ sen na sa ka se ka nin ko in sinsin cogo min, bɛn ni kelenya a bɛ se ka na cogo min na, min ye kɛlɛ in ye, a bɛ se ka sɔn nɔgɔya cogo min na. An sera ka min sɔrɔ sɔgɔmada in na ka da aw tulo kan, o de ye nin ye. Falayi, an b'an lamɛnbaga cɛ n'a muso bɛɛ.